CEDEAO, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, o fɔcogo ɲuman ye an ka kan na. An ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye. A fɔ ko CEDEAO, o fɔcogo ɲuman ye an ka kan na de ko Golofinna Telebe kafolu ka makɔrɔnkɔrɔnin dɛ. A lamɛn kosɛbɛ, Golofinna Telebe kafolu ka makɔrɔnkɔrɔnin dɛ, o de ye CEDEAO fɔcogo ɲuman ye an ka kan na, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Golofinna, o ye an b'a fɔ cogo min na ko farafinna. Makɔrɔnkɔrɔnin, o ye économie de ye an ka kan na. Telebe, o ye ouest fɔtɔla de ye. Kafo, o ye jamana ye dɛ. N b'a dɔn i b'o kalama ka kɔrɔ. Ne ni ɲɛfɔli nin diyara i ye, i b'a la jɛnsɛn k'i fɛla fɔ a kan. An b'a fɔ ko k'an bɛn kumaden wɛrɛ natɔ.